Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimilaw ka kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan limanaw ni ladala jɛmukan de an fɛ yan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la limanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn don o don ka daminɛ ayiwa kunnafonidilaw ka wulikajɔw la an de bɛ ye kɛnɛ kan ka se ka bamayɛlɛma bamanankan na a kun de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana ale kunnafoni la ni an sigilen kɛnɛ kan ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo min ye n tɔgɔma ye Amadu Tolo ale bɛ kumaso kɔnɔ yan Tolo i ni sɔgɔma. Amadu Jalo i ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la. Tɔɔrɔ si tɛ na yan. Somɔgɔw dun. Nba. Ayiwa ni an sigilen kɛnɛ kan kosɛbɛ Tolo ladala jɛmukan min n'a bɛ sigi don o don ayiwa gafew olu nɔfɛtɔ ko don kosɛbɛ walasa maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. Awɔ. Jɛka baara don min ye Bubakari Tarawele Garan bɛ yen kɔdɔ ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la k'an bila arajo sanfɛ kosɛbɛ télévision ni bɔlɔlɔw sanfɛla la awɔ o ye maa damadɔ ka baara ye kosɛbɛ Lamine Augustin Isuf ani Musa Haidara kosɛbɛ an b'u bɛɛ fo o ni foli ka kan ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ don gafew kɔnɔ kosɛbɛ nka yan'an ka don gafew kɔnɔ awɔ Tolo n bɛ maa damadɔ fo u ka kan i bɛ ɲaman wolo fo o ka kan olu y'an kanubaw ye kɛnɛ d'i ma kɛnɛ b'i bolo Isa Jara Tolo u b'an lamɛn kosɛbɛ ninnu y'an kanu kosɛbɛ awɔ karamɔgɔ Isa Jara a bɛ Fɔnbabugu la ka se alu Kulubali ma an bɛ ninnu fo kosɛbɛ Adama Tarawele an bɛ Adama Tarawele fo kosɛbɛ ka min ye Seydou Sangare fo a bɛ Musabugu la Tolo fo ka taa se jamanaden fɛn fɛn bɛ yen olu b'u sigi ka jɛmukan in lamɛn awɔ an bɛ bɛɛ fo kosɛbɛ an bɛ don gafew kɔnɔ n'an donna gafew kɔnɔ Amadu an b'a daminɛ min ye faso ka gafeba ye n'o ye lesɔr ye kɛ ale da bɛ min ye an ka finitigiw ka ko la finitigi minnu n'olu bɛ sanfɛ kɛlɛ la koyi n'a bɛ wele ko armée de l'air k'a bɛ n'a fɔ ko olu ye daga yɔrɔ min ni o b'u bolo Gawo mara kɔnɔ k'u ye kɛlɛkɛminɛn kura sɔrɔ koyi n'a bɛ wele ko drone o kɛra Tolo min ye lesɔr ye a y'a jira k'a fɔ an ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ olu ka baara bɛnnen bɛ sanfɛ kɛlɛ ma awɔ u tɔgɔ dar'o yɛrɛ la ko armée de l'air u ka base min filɛ Gawo kosɛbɛ ko drone minnu bɛ yen n'o ye sanfɛ pankuru ninnu ye Tolo k'o dira kosɛbɛ armée de l'air ma awɔ u ka base min filɛ nin ye Gawo yɔrɔ nin drone min filɛ nin ye ale ka baara bɛnnen bɛ kɔlɔsili ma kosɛbɛ a bɛ kɛlɛ fana kɛ awɔ n'i y'a lajɛ drone minnu filɛ nin ye u k'a ma ko Bayraktar TPD kosɛbɛ Turkiw olu de y'a dilan ni minan minnu filɛ nin ye Tolo a ka baara bɛnnen tɛ foyi ma kosɛbɛ fo bamaciya ani walijugu kɛlɛli n'i y'a lajɛ Mopti tɛmɛnen kɔfɛ kosɛbɛ décembre kalo la san 2022 awɔ min ye Gawo ye ale fana filɛ nin ye k'a ka droniw sɔrɔ kosɛbɛ n'i y'a lajɛ tarata tɛmɛnen na minisiri min bɛ yen n'o b'an ka lakanako ni kɛlɛcɛkɔrɔw kunna awɔ colonel Sadio Kamara ale don ale de ye kun bɛ nin ko in kɛnɛ kan armée de l'air kɛrɛnkɛrɛnnenya alminaire chef d'état major yɛrɛ n'o ye général de brigade Aliou Boyi Jara ye ale don ani ka taa se chef d'état major général des armées général de brigade Umaru Jara ani Gawo gouverneur général de division Musa Traoré ale don olu kun bɛ nin ko kɛnɛ kan kosɛbɛ Tolo a yira k'a fɔ nin drone minnu filɛ nin n'o ye nin pankuru ninnu ye Tolo n'a dira Gawo base aérienne numéro 3 colonel Aliou Kulubali ale don ale kɔni de tun bɛ ka bila maaw ɲɛma Tolo ka nin drone ninnu k'a yira maaw la kosɛbɛ a yira k'a fɔ drone ninnu bilala yɔrɔ min na Tolo min bɛ tali kɛ avion fana i n'a fɔ Sukhoi awɔ ani avion ninnu bɛ jɔ u bɛ mara yɔrɔ min na dɛ kosɛbɛ drone ninnu fana taara mara o yɔrɔ kofɔlen in de la minisiri n'o ye colonel Sadio Kamara ye awɔ ale y'a jira k'a fɔ ko zone de défense numéro 1 min filɛ Gawo kɔnɔna la kosɛbɛ Tolo ko nin y'u bilalen u ka minɛn kɔnɔna la awɔ ayiwa minɛn min bɛ yen n'o b'u yamaruya ka u jija ka se ka Gawo n'a lamunu bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ ka lakana wa kibaruya foyi tɛ se ka tɛmɛ u ɲɛnama bilen Gawo mara in kɔnɔ kosɛbɛ colonel Sadio Kamara y'a jira k'a fɔ bi Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni u kalekan don dɛ u kalekan don jamana in kɔni lakana ko kosɛbɛ Tolo a ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen ni wasa bɛ se ka sɔrɔ a la kosɛbɛ malidenw caman filɛ nin ye k'a faamuya k'a fɔ ko Mali armée awɔ hami fɔlɔ min bɛ u la bi kosɛbɛ o ye jamana
lakanani de n'i y'a lajɛ l'essor ka fɔ la ko o de baara in bɛ sen na colonel Sadio Kamara yira k'a fɔ armée de l'air min filɛ nin Sevare bi o ye Gawo ta ye n'i y'a lajɛ ko don nataw fana na an ka marabolo tɔ minnu bɛ yen kan baw sigilen bɛ yɔrɔ minnu na ko olu fana ka drone na taa di u ma ko k'a fɔ malidenw ye k'u kana ɲinɛ dɛ k'u kana ɲinɛ ko malidenw lakanani o ye Mali armée o y'u ka wulikajɔ ye wa bamanca wale wa tolo ka se ka kɛlɛ ka a jɔsi ka bɔ Mali kɔnɔ yan colonel Sadio Kamara ko nin y'a sira dɔ de a yira k'a fɔ bi Gawo kan min filɛ nin ni drone taara di u ma cɛ ni muso minnu bɛ yen nɔ ko drone min n'a kalifara u la u y'a yira k'a fɔ u bɛna baara in kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini u fɛ cogo min na Abdramane Touré AMAP min bɛ Gawo ale de ye kunnafoni di l'essor n'an bɔra l'essor kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Amadu Nouvelle Horizon ale da bɛ waleya la bi waleya min ni a bɛ ɲɛsinnen min ye shisha ko ma shisha a bɛ dɔn k'a fɔ ale ye minifɛn min n'a bɛ maaw bolo waati jan kɔnɔna la a yirala sa k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye sa olu k'u y'a yira k'a fɔ an ka ɲɛmaw k'a fɔ ko shisha min ko a yamariyalen tɛ bi a yamariyalen tɛ sini wa ko k'a ko dabila k'a bɛna fɔ o b'a ka waleya koyi shisha jamana ɲɛmɔgɔw ko ka shisha ko nin y'a dabilalen pewu shisha tɛ se ka ye maa si bolo bilen tolo n'i yera feereli la n'i y'a donni ka bɔ jamana kɔnɔ ka na n'a ye yan i ni sariya b'i ɲangi kosɛbɛ n'i yera mini la sariya b'i ɲangi n'i ye jateminɛ kɛ utukalo tile 15 san 2022 kosɛbɛ ka daminɛ o don jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a yira k'a fɔ ko minfɛn min filɛ nin kosɛbɛ n'a a bɛ ye denmisɛnnakaw bolo kosɛbɛ ko k'a daminɛ utukalo la san 2022 ka n'a bila février kalo la kunungo yɛrɛ kunungo kun tɛ araba ye o don février kalo tile 15 kosɛbɛ ko shisha mini Mali kɔnɔ yan k'a jɔra a feereli o jɔra kosɛbɛ a tɛ se ka ye Mali dugukolo sanfɛ yan bilen ayiwa tolo n'i ye jateminɛ kɛ baara in a ma kɛ baara sumaman ye dɛ a fɔra ko waati sera shisha min ka dabila min ye office central des stupéfiants n'u k'a ma OCS u sigi kun ale wulila k'a jɔ a nɔgɔnin fɛ dɛ ale kɔni wulila ka cun kan ni bala ka wuli dɔ de kɛ kosɛbɛ o kɛra Bamako dugukɔnɔnaw la tolo a yira k'a fɔ ko ministre ka laadala ɲɔgɔn min n'o kɛra kosɛbɛ ni wuli kɛra ni sariya ye n'o k'a ma ko arrêté interministériel ka se ka o don ba la min ye OCS maaw ye u ye wulikajɔ kɛ kosɛbɛ tolo février kalo tile 15 in a ma ja dɛ u taara yɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko shisha club kosɛbɛ u taara sɔrɔ ja fɛn a fɔra ko k'a dabila nka maaw b'a la halisa kosɛbɛ kɛ tolo n'i y'a lajɛ kalo 6 min kun dila kalo 6 in kɔni banna nka min ye OCS maaw ye office central des stupéfiants a ye k'a ye tɛgɛ kɛ maa damadɔw la kosɛbɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma yɛrɛ ma safurula maa 50 a bɛ se maa 50 ɲɔgɔnna ma kosɛbɛ minnu bɛ yen ni tolo tɛgɛ kɛra olu la n'i m'a sɔrɔ dɔw bɛ k'a min i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka butigi fan b'a la tewu walima dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ k'a jago kosɛbɛ OCS maaw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ kuma min fɔra shisha feerelaw ye walima min fɔra shisha minanw ye u tɛ ka se ka labato nka tolo ni ɲangi ma don ko la kosɛbɛ a tɛ ban dɛ o de la a fɔra k'a fɔ maa bɛ k'e bɛ shisha bɔ jamana kɔ ka na n'a ye tolo k'a daminɛ tile 1 walima ka taa se tile 10 ma o kaso i bɛ sɔn k'o kɛ kosɛbɛ walima k'a daminɛ sefa wari 60 ka taa 3,000 ani 600 kosɛbɛ i b'o sara minnu bɛ yen n'olu b'a jago olu fana n'u ka amande bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ 60 ka taa 2,000 la i bɛ sɔn k'o sara kosɛbɛ maa minnu fana bɛ yen ni shisha bɛ ye olu bolo walima n'u bɛ k'a min k'a daminɛ tile 1 ka taa bila tile 10 na o kaso i bɛ sɔn k'o kɛ walima dɔrɔmɛ 60 ka taa bila 2,000 la i b'o sara kosɛbɛ o y'a ɲangi ye tolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ shisha yɛrɛ ye fɛn ye an ka fɛn tɛ nin ye arabuw ka minfɛn de ye kosɛbɛ fasiri bɛ k'a fɔ cogo min na tolo u bɛ donni ka bɔ jamanaw kɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔna la yan ko kɔsa in na yɛrɛ jɛrɛ dɔ kɛra Abu Dhabi a fɔra k'a fɔ shisha ye fɛn dɔ ye tolo a kɔlɔlɔ ka bon dɛ kosɛbɛ ni maa ye n'i ye shisha samako 1 kɛ a bɛ n'a fɔ i ye sigɛrɛti den 20 walima den 30 i y'o de min shisha samako 1 o ye sigɛrɛti 20 ye o ye sigɛrɛti 20 walima 30
Amadou maa min bɛ cigarette paquet kelen min sisan saba ko kelen a n'o don fɛrɛ ka ɲin'a la a nin y'a dabilalen o ɲɛmɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔw de ko sa tolo an kana jamanadenw to yen u ka k'u yɛrɛ bolo ka k'u yɛrɛ kala o ti bɛn ko shisha mini a tolo nin kɔni nin y'a jɔlen sa kosɛbɛ o CES maaw ko jamanadenw kɔni ayiwa kangaridakan de bɛ k'u ye dɛ wulikajɔ minnu bɛna kɛ bi kɔfɛ ayiwa tolo gudɔrɔndaw la shisha clubw la kosɛbɛ n'u bɛ ka shisha yɛrɛ feere a tolo ko a ka fu ɲɛna u k'a dabila dɛ kosɛbɛ Seydou Konate n'o tɛ u ni ɲangi bɛ ɲɔgɔn na awɔ Fasiri Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'a ɲɛsin Histoire de Bamako ma kɛ ale ko Burkina jamana ka taa se Mali jamana fo ka na se Guinée jamana ma k'a bɛna fɔ k'olu kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kangarimada kɛ k'u b'a fɛ k'u kɔ don CEDEAO la koyi min ye nin kuma fɔ o ye Burkinakaw ka fangabulon ɲɛmaa ye n'o y'u ka Premier ministre ye Fasiri n'o ye Histoire de Bamako ye kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ kɔsa in na Mali n k'a fɔ Burkina Premier ministre ale don n'o ye Apollinaire Joachim Kelen de Tambela kosɛbɛ a ye jalakiliba dɔw de ta ka ɲɛsin CEDEAO ma awɔ farafinna tilebinyanfan jɛkulu min filɛ nin ye ni Mali b'a kɔnɔ Burkina b'a kɔnɔ kosɛbɛ Laginɛ b'a kɔnɔ awɔ nin jamana saba in yɔrɔ ninnu de bɛ ka ɲɔgɔn ɲini bi kosɛbɛ ka fara ɲɔgɔn kan awɔ min ye Joachim Tambela ye a ko CEDEAO a ye jalakibaw bɛ CEDEAO ka kɔsa in na dɛ kosɛbɛ a ko Mali ni Burkina ni Laginɛ ko u bɛ sɔn k'u kɔ don CEDEAO la kosɛbɛ a ko bi CEDEAO k'a dɔn ayiwa kɔsa in na k'ale kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ lakanabaliya la kɔsa in na bamanciw ye fɛn sugu bɛɛ da Mali kan kosɛbɛ ko k'ale ma deli ka CEDEAO ka kumakan mɛn o ko la a ma deli k'a ye CEDEAO ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko nin y'a nɔ ye Mali ka bamanciya wale kɛlɛli la kosɛbɛ k'ale m'a ye ko nka k'a kɔni bɛ min dɔn o ye a yɛrɛ ka jamana ye n'o ye Burkina Faso ye kosɛbɛ ko Burkina Faso Ala ye diɲɛ don o don da Burkina ka dɔ bɛ bin bamanciya wale sababu la wa u ka yɔrɔw sahalenw tolo olu bi tiɲɛ nka CEDEAO ma ye dɛ CEDEAO ma ye a ma kuma a ma fɛɛrɛ ɲini foyi kosɛbɛ ko CEDEAO ka olu n'u ka gɛlɛya to ɲɔgɔn na ka se u ka gɛlɛya dilan kosɛbɛ min ye Joachim Apollinaire ye n'o ye Burkina Premier ministre ye kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali Laginɛ Burkina Faso k'olu tɛ n'a fɔ ko olu ye bagabagali wale de ye walima u ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ k'o ye ka ko wɛrɛ ta ka ɲɛsin CEDEAO ma k'o tɛ dɛ ko CEDEAO yɛrɛ bilala sen kan san 1975 de o kɛra o y'a sɔrɔ nin jamana in bɛɛ bɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ nin jamana ninnu bɛɛ bɛ yen kosɛbɛ tolo foyi t'u la u tɔgɔ ninnu b'u la u jamanadenw bɛ yen kosɛbɛ CEDEAO nana o kɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ a bilala sen kan de tolo ko ka se ka taa ni ka segin o nɔgɔya kosɛbɛ ka jamana ninnu ka sɔrɔ o nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ nka ko CEDEAO ci wɛrɛ b'a la bi min tɛ nin si ye Joachim Apollinaire de bɛ ka nin kuma fɔ kosɛbɛ n'o ye Mali Burkina Premier ministre ye kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko hali ni CEDEAO ye san 1000 kɛ tolo a filɛ nin taabolo min kan nin n'a ma nin dabila kosɛbɛ a tɛ se ka a mago bɛ min na o tɛ se ka sɔrɔ dɛ siga t'a la ko Apollinaire Joachim n'o ye Burkina Premier ministre ye a ko a bɛ min fɔ bi o ye k'a fɔ Mali ni Burkina ani Guinée olu minnu filɛ nin n'u kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan boloda kosɛbɛ n'u kɛmɛ CEDEAO ka tasuma kami ye bi k'u k'a dɔn k'a fɔ nin jamana saba in kosɛbɛ u ka teriya tɛ bi ye CEDEAO sigira k'a sɔrɔ nin jamana saba in b'u ka teriya la wa ko CEDEAO hali n'u ko k'u ɲɛ ti da o kan kosɛbɛ o de la a ko Mali Burkina Faso ani Laginɛ u bɛ sɔn k'u kɔ don CEDEAO la kosɛbɛ wa ko foyi tɛ bɔ o la ayiwa ne ka kuma tɛ dɛ le soir de Bamako de y'a fɔ kosɛbɛ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an b'a ɲɛsin les échos ma wele les échos ye ale da bɛ min ye carte nina ko la a y'a yira yɛrɛ ko carte nina k'a bɛna fɔ k'a kɛra bɔ jigin kɔrɔ ye koyi a kɛra jigitiɲɛ ye tolo écho de ye nin kuma fɔ kosɛbɛ a ko carte nina kɛra jigitiɲɛ maliyɛnw bolo dɛ carte nina min ni maaw kun jigi dalen b'a kan k'a fɔ ko nin sɛbɛn fura min filɛ nin ye kosɛbɛ bugunatigɛ sɛbɛn min filɛ nin ye ko n'a dilanna Mali la yan malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ dɔn kosɛbɛ i ye min ye ayiwa sɛbɛn min b'i bolo a bɛ kɛ sababu ye ka i maa mago ɲɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kosɛbɛ ko nka tolo sisan an ma tila carte nina yɛrɛ la ECHO y'a yira k'a fɔ ko an bɛ k'an ɲɛsin ko carte biométrique kosɛbɛ yalima o
nin ko bɛna taa laban mun na ɲininkali kan ka kɛ ani carte nina u bɛna kɛ kelen ye wa a ɲininkali kan ka kɛ tolo n'i y'a lajɛ ko fɛnbilen ye maa min fa kosɛbɛ n'i ye turabilen natɔ i bɛ siran carte nina ko ani carte biométrique ko kosɛbɛ o kana taa kɛ ko kelen ye don n'a nataw la e ko y'a yira k'a fɔ carte nina ayiwa n'a ye ni gɛlɛya sera maliyɛnw ma ayiwa carte nina ye gɛlɛya min se jamanadenw ma yan kosɛbɛ a tɛ se ka fɔ ka ban ko hali n'i taara tunga la jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ tunga la bi tolo olu carte nina kɛra sababu yɛrɛ ye k'u ka sigi gɛlɛyaw bolo kosɛbɛ ka fɛn se maaw ma tunga la tolo i tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko nin carte nina gɛlɛya dɔrɔn ye kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi min ye k'a tɛ se ka faamuya cogoya si la k'a fɔ carte nina gɛlɛya nana nin se jamanadenw ma kosɛbɛ an bɛ ka an yɛrɛ ɲini ka bɔ o carte nina ko la ko a bɛ ka fɔ ko carte biométrique kosɛbɛ ko o bɛna dilan o carte biométrique min n'a bɛna dilan nin ye tolo yalima a na se ka kɛ wasa ye wa a ɲininkali kan ka kɛ o de ye ɲininkali yɛrɛ ye an bɛ don min na ko bi kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ Mali yɛrɛ baarakɛyɔrɔ n'o ye administration ye administration selen tɛ ka jamanadenw ka baara minnu kan ka kɛ jamanadenw ye kosɛbɛ o sigi sen kan ka ɲɛ n'i taara k'i bɛ taa mago ɲɛ sɛbɛn fɛn fɛn ɲini administration ninnu kɔnɔna la tolo e kɔni i bɛ sɛgɛn dɛ fu b'i bolo i bɛ sɛgɛn kosɛbɛ bi in na an bɛ ka bɔ carte nina min na k'an bɛ k'an kunda carte biométrique kan tolo sogokan min ni o b'an bolo k'o bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ ye sogokan in fo don min tɛ bi ye ayiwa carte biométrique ko ale dun tɛ se ka dilan fiyewu ni carte nina kelen n'o ɲininkali ma k'i la ayiwa gɛlɛya in a bɛna fɔ a tugutugulen don ɲɔgɔn na de ECHO wele kosɛbɛ n'an bɔra ECHO kɔnɔ ECHO an ta ɲɛsin Reflet d'Afrique ma de Reflet d'Afrique ale da bɛ min ye bana dɔ ko la bana min n'a bɛ wele ko drépanocytose a y'a yira k'a fɔ ko o bana in maa minnu garisɛgɛ kɛn b'a ye ko u ta kɛn bɛ jigilatigɛ ani miiri ye koyi drépanocytose kosɛbɛ yɔrɔ ale ye bana ye bana in ka jugu kosɛbɛ a bɛ n'a y'i minɛ tolo bana in yɛrɛ furakɛli Mali la yan a bɛ ɲini ka na kɛ n t'a dɔn n bɛ taa yɔrɔ min na ye drépanocytose ye jolicibana de ye yɔrɔ jolicibana dɔw yɛrɛ ko k'a bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ dɔw ko ni joli ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛ joli kuru dɔ bɛ yen a fɔ min ma ko globule rouge walima globule blanc tolo n'o de ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walima n'o cira bana in nana bana in b'i sɔrɔ min ye Reflet d'Afrique ye a yira k'a fɔ nin bana min filɛ nin n'i y'a lajɛ k'a furakɛ Mali kɔnɔna la yan tolo kɛnɛyaso de ka dɔgɔn min bɛ nin bana in a furakɛ wa ko bana in yɛrɛ ni k'i b'a furakɛ f'i ka yɔrɔ bana in a bɛ maa caman na minnu bɛ yen n'olu bɛ an ka togoda ninnu de la ko n'a fɔra k'a fɔ e ka bɔ yen ka na Bamako yan nɔ k'i bɛ na nin bana in n'o ye jolicibana ye ka n'a fɔ k'i b'a furakɛ yan tolo k'a sɔrɔ dun hali a furakɛli yɛrɛ a tɛ ka don ba la sabu n'i taara an ka kɛnɛyaso fɛn fɛn na bi tolo k'a fɔ k'i bɛ drépanocytose furakɛ ayiwa i wulila i solila i ma taama sabu bana in a fura yɛrɛ tolo o sɔrɔli k'a k'i la o y'a damana ko ye gɛlɛya b'o la a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi tolo kɛnɛyaso kelen min bɛ yen nɔ n'a o bɛ banabaatɔ ninnu ta ba la o bɛ Bamako yan ko san 2016 kelen kun jɔra Kayi an bɛ don min na i ko bi maa yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔla o bɛ baara la walima n'o tɛ baara la ko furakɛlikɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ a furakɛ ko sa in na a bɛ se maa 100 ni maa 25 ma olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kalan na a yira k'a fɔ ko maaw sɛgɛsɛgɛra a bɛ se maa ba caman yɛrɛ ma drépanocytose bɛ minnu na ko an bɛ don min na i ko bi bana in ye bana ye tolo n'a y'i minɛ ani saya yɛrɛ bɛɛ de ye kelen ye sabu bana in ka farin kosɛbɛ a yira k'a fɔ bi na ayiwa bana in n'a ye denmisɛnnin muso dɔw yɛrɛ bɛ yen kosa in na u ka misali dilen bɛ o ye kibaruyaw di bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ ko den damadɔ b'ale bolo a bɛ se den 4 ɲɔgɔnna ma tolo a taara dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ an bɔra k'a fɔ sisan kɛnɛyaso de ka dɔgɔ yan a bɛ furakɛ yɔrɔ min na a taara kɛnɛyaso minnu na tolo muso in denw de b'a bolo yala la u ma se ka furakɛ ko joli yɛrɛ ɲinina k'a fɔ joli bɛ k'u la an ka joli mara yɔrɔ min bɛ yen n'o ye centre de fusion sanguine u ma se ka taa joli yɛrɛ sɔrɔ yen tolo muso kɔni ta kɛra yala yala ye o b'a yira k'a fɔ bana in
fɛn de don n'a y'i minɛ kɔlɔlɔ ka bon dɛ kɔlɔlɔ ka bon kɔlɔlɔba reflet d'Afrique kosɛbɛ n'an bɔr'o kɔnɔ e ko an ta datugu ni challenger de challenger ale da bɛ min ye terrain sira ko la koyi a yira k'a fɔ waati sera an t'a bila yan kosɛbɛ waati sera awɔ waati ye waati ye an bɛ challenger an b'ale to yen kosɛbɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn awɔ n'Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini inchallah gafe kuraw mana bɔ kosɛbɛ k'o lakale kuma a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ